ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun ni ka o sɔrɔ Mali kunnafoni de bɛ se ka o k'aw ye ka kunnafoni yɛlɛma ka bɔ nanzarakan na k'a di aw ma aw ka to don ka ale la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 28 san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka kalafili baaraw ni ka olu labɛn kalafili min ni ale bɛ cɛmancɛ fanga ka o bilasira kunnafoniya ale dira conseil des ministres o senfɛ. Ministre ɲɛmaa kura ni o ye journal de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka sara la sabasara o sabasara a bɛ fila kɔni ni ka o kɛ fond de souveraineté ka se ka dɛsɛbagatɔw ni ka olu dɛmɛ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa a y'a kɛ cogoya min na. Ka kɛ ni gouvernement kura ale sigili ye an ka ministre ɲɛmaa kura ka taga se énergie ni o ye courant ni jiko koɲa ale ministre ye ni o ye Abubakar Jane ye an ka ministre ɲɛmaa kɔni kan ka u kunda EDM ale kɔnɔna kan ni ka taa ka t'u ka baara taabolo ka olu lajɛ. To an ka ministre ɲɛmaa ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ OIM olu ka ciden kɔni taara an ka ministre ɲɛmaa ale kumaɲɔgɔnya ni o ye journal de division Abdoulaye Maïga ye a ye a bisimila kunu tilelafana to olu dunna wagati min na nin cɛba in yɛrɛ kɔni ni o ye Bubakar Seyibu ye a nana an ka ministre ɲɛmaa kɔni ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya fɛn min ye tungarankew olu ka koɲɛw olu taabolo a tilala ka foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka tungaranke minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni kelen don ka u janto ba Maliba ale la Abubakar Sayibu a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka ministre ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o yɔrɔ la k'a fɔ ko a kɛra ministre ɲɛmaa ye jamana o kɔnɔna la a ye o foli kɛ ni ka ɲɛsin a ma. Marabolo caman de bɛ yen nɔ ni o ye Tɔnbukutu ka taga se Gao ma ni ji kɔni walankatara ka se olu ma dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔnɔna la dire fɛnɛ bɛ a la maa 500 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ minnu ka so kɔni olu binna ka catastrophe o wagati o la ni waleya in kɔni kɛra Gundam n'a lamini fɛnɛ o kɔnɔna la dugulamaw olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ji walankatali ale la min n'u bɛ ka dɛmɛ ɲini jamana marabagaw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ji walankatara ka se olu ma k'u ka dɛmɛ don u ma. An bɛ taa Tomora ale bɛ Usubijanya o lamini na a sɛnɛkɛlaw fɛnɛ kɔni kelen don ka u ka dusumakasa ni ka o yira kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ka maloforo ka taa se u ka tigaforo olu ma ko baganw de kɔni bɛ donna ni foro ninnu olu kɔnɔna la samiya ban o ban k'a bɛ kɛ tantɔ de baganw ale ni fɛn min ye sɛnɛkɛlaw olu ka balo olu bɔ kuma bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye ni baganw yɛrɛ kɔni bɛ taa ka t'u ka balo selenw kɔni bɛɛ lajɛlen ka olu tiɲɛ Bafula bɛ n'a lamini ka taa se Usubijanya ma a sɛnɛkɛlaw u y'a laɲini dugu marabagaw fɛ k'u k'a lajɛ k'u ka dan
Fasokaw fe no tulu ale litiri tun bɛ ka feere dɔgɔkun tɛmɛnin na sefa wari 200 ani dɔrɔmɛ 20 a bɔr'o la dɔgɔkun kɔnɔna na kana sefa wari 200 ani dɔrɔmɛ 60 la ka tila ka t'i jɔ fo sefa wari 200 ani 80 na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni olu la jagokɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye tulu kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna ka tantɔ ko o ye tulu ko dɛsɛ de ye sugu kɔnɔnaw olu la. Kabi novembre kalo tile 22 san 2024 senfagabana bolociw olu daminɛna bankasikaw olu fe yen nɔ a yirala k'a fɔ ko novembre kalo tile 27 u kan ka denmisɛn bayirika caman ni ka olu de boloci ni baara in yɛrɛ kɔni bolocilaw olu bɛna don du olu kɔnɔna la ka taa se kalanso olu ma sugu kɔnɔnaw olu la ale ni fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la u bɛna taa ni yɔrɔ kofɔlen olu la ka taa se gari kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ma ni laɲini kun ye min o de ye ka se ka denmisɛnw ka olu kisi senfagabana ale ma. Amita ko kan kibaru la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bi Niger ale ni Benin olu kɔni kelen don ka fɔ ka bɛn ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu fila ninnu yɛrɛ kɔni ye sigiɲɔgɔnmaw de ye u kɔni tun tɛ bɛnna hali dɔɔni novembre kalo camancɛ o la Beninois olu kɔni ye sira ni ka o labila Niger jamana kɔnɔdenw ye walasa u bɛ se ka u ka taa ni ka segin kɛ lafiya la cogoya min na o kɔfɛ Benin fɛnɛ ka lasigiden kɔni o nana Niger jamana o kɔnɔna la nin b'a yira k'a fɔ ko furugu min tun bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. Burkina Fasokaw ka jamana ale kɔnɔna la ka kɛ ni karɔgɛnɛdinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ye novembre kalo tile 14 kana se a tile 20 o ma a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw kɔni olu ye maramafɛnw ni ka olu bila yɔrɔ dɔw la ka taga se taji olu ma finitigilakaw ye nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka dankari olu la tahurɛnbakaw olu fe yen nɔ o kɔfɛ karɔgɛnɛdinɛ tigilama 100 o bɔɲɔngo u ye pankuru fɛnɛ kɛ ni ka olu susu novembre kalo tile 17 o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye pompe mingaw ye ka taga se garba wule ma o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tun balola karɔgɛnɛdinɛ tigilama ninnu na u ye dankari olu fɛnɛ kɔnɔna ni sanfɛ pankuru o ye o kɔfɛ karɔgɛnɛdinɛ tigilama minnu bɛ yen nɔ sa n'u sera ka olu fɛnɛ kɔni ka olu yɔrɔ dɔ ulekaw olu fɛ yen nɔ ka taa se titawkaw olu fɛ yen nɔ ma ka taa se nuna olu bɛɛ lajɛlen kɔni dankarila olu la sanfɛ pankuru ale fɛ. Tanzaniaw ka cɛba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Faustin Dugulila ni a si bɛ t'i jɔ san 55 la ale de kɔni kɛra farafinna OMS o ɲɛmaa ye utu kalo tɛmɛnen o la min n'a kun kan ka baara kɔni daminɛ février kalo san 2025 a bɛna cɛba min kɔni nɔ labila sa o de tun ye Matshidiso Moeti ye o yɛrɛ kɔni ka baara kɔni tun sera a kuncɛma yɔrɔ o ma Organisation mondiale de la santé farafinnata nin cɛba in yɛrɛ kɔni tayana indikaw ka jamana o kɔnɔna la k'a to furakɛli yɛrɛ kɔni o la kunnafoniya ale dira kunu u ka parlement Tanzaniaw ka parlement o ɲɛmaa fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni cɛba in su yɛrɛ kɔni ale bɛna bila ka taga u ka jamana o kɔnɔna la nka fɛn min kɛra Asata ye o kɔni ma da maaw olu tulo kan a ka janajaw fɛnɛ kɔni bɛna da maaw tulo kan don n'a nataw la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ne k'a da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan an tɛ se ka an ka kunnafoni kuncɛ cogo si la n'an ma foli ta ni ka ɲɛsin an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ma ni o ye DSC construction ye Janginɛ Samake n'a ka cɛdenw ninnu cɛba ninnu bɛ baara la kosɛbɛ sojɔko ale la ni dugukolo t'i bolo i b'a fɛ ka dugukolo ni ka o sa i jigi kɛ DSC construction ale ye u bɛ terrain ɲumanw ni ka olu feere dugukolo sanumaw o bɛ di aw ma ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ o kɔfɛ fɛnɛ e maa min fɛnɛ bɛ terrain min bolo i bɛ fɛ ka a jɔ i tɛ fɛ i ni maçon ka se ɲɔgɔn ma i tɛ fɛ nɛgɛkolo o ka k'i ka so la i tɛ fɛ biriki kolon ka k'i ka so la DSC construction ma olu kongo u bɛ i laminɛ yɔrɔnin kelen wa k'i ka so jɔ k'a ban k'a tile d'i ma ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka garanti k'i ka so la k'a d'i ma DSC construction de bɛ o k'aw ye u ka nɛgɛjuru sira a ye o banba walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sojɔko la cogo min na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.